marsi kalo tile 7 san 2025 an ka foli b'aw ye aw sigiyɔrɔ la cɛ ani muso ani denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an bɛ studio 53 kɔnɔna la Malikura VOA ale sigira Washington DC kunnafoni kumaba an bɛna walawalaw ye sisan duniya ka tasibiladenw ka ɲɛsin musow ma ale bɛ ɲɛnamaya sini o hukumu kɔnɔna la Mali kɔnɔna la Mariam ale wulila ka se muso minnu bɛ yen n'u cɛsirilen don su ani tile yaasa u bɛ se k'u ka dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na nin jɛmukan in kɔnɔna la u ye baro min sɔrɔ an bɛna walawalaw ye an sera an ka musow ka baronin kɛnɛ ma bi aw yɛrɛ y'a faamuya an bɛna to ali bi Bobo Julaso an bɛna kuma musow kan minnu ni olu wulila k'u cɛsiri ka don baaraw la fɔlɔ ni baara minnu ni olu tun yelen don k'a fɔ i b'a fɔ komi cɛw ka baara Jayi Sanu ale bɛna walawala an ye ale bi musow ka tasibiladon o selidon o hukumu kɔnɔna la Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kura Donald Trump a tun ye u ka salen kura minnu bila sen kan a y'a ko ɲɔngiri fɔlɔ ka ɲɛsin Mexique ani Canada ma jamana ɲɛmɔgɔ a ye nin waleya ta alamisadon fɛn minnu ni olu bɛ bɔ ni jamana fila la ni o ye Canada ye ani Mexique k'a bila fo avril kalo tile 2 la George Atino ale bɛna nin kow lawala ye ninnu de bɛna kɛ bi Malikura ye mun bɛna di aw ma Modibo Danbele ka bi Washington DC a y'aw sɔgɔlen to nin jɛmukan na yaasa a ka se ka nin ko tɔw faamuya an segira ka na an ka jɛmukan kɔnɔna la duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba mun sigilen don musow olu ka hakɛw ale makarani kama a y'a jira k'a fɔ ko musow ka hakɛ a fɛgɛyalen don duniya kɛnɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnlen la ko jamana kelen n'i taara o kɔnɔna la jamana 4 i b'a ye k'a fɔ a fɛgɛyalen don k'a sababuya kɛ jamanaw ka institution olu fɛgɛyali ko ye ani fɛnɛ kɛlɛw o hukumu kɔnɔna la an bɛna ni kana ni walawalaw ye sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye tasibilali ani bonya masegi ka se musow ma duniya kɔnɔna la ni a bɛ fɔ a ma ko 8 mars ale kɔni ale bɛna ɲɛnamaya sini o hukumu kɔnɔna la Malikura ye wele bila bi Aissata Keita ma ni ale ye senfilila ye mun a bɛ Bamako nka nin wagatinin na a sigilen don New York o la sa an ye wele bila a ma yaasa an ka se ka na baro kɛ Aissata i danse kɛnɛ kɔnɔ Moro i ni ɲantuma o diyara n ye kosɛbɛ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna wa e ka san 24 karate kɛli la a ye yɛlɛma jumɛn don e hakilila la musow ka yɛrɛma hɔrɔnya a sɔrɔli kan ni farikolo ɲɛnajɛ sira ye kosɛbɛ ɲininkali diyara n ye yanni ka kuma daminɛ foli lase aw bɛɛ ma an n'aw ka ekipu jama bɛɛ ne tɔgɔ ye Aissata Keita sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ye n yɛrɛ sɔrɔ New York yan séminaire belebele dɔ hukumu kɔnɔna la musow minnu bɛ arts martiaux kɛ ne ka karate san 24 paratigi ne bɛ se k'a fɔ a ye nafa caman lase ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilina di ta fanfɛla ani ɲɛnamaya yɛrɛ tagacogo ta fanfɛla la donc a ye nafa belebele min lase ma o ye hali bi jɔyɔrɔ minnu ni musow bɛ se k'a ta sport kunkanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc n bɛ se k'a fɔ ni nafa belebeleba ninnu a ye ninnu lase ma I ye gɛlɛya suguya jumɛn sɔrɔ kɔlɔsili la musow ka farikolo ɲɛnajɛ minɛnw o sɔrɔli ko la an b'a kalama k'a fɔ i ye kulu dɔ sigi sen kan mun bɛ wele ko Aisha Fit ale bɛ kan ka jaabi sugu jumɛn di fɛnɛ o gɛlɛya ninnu ko la ok i b'a dɔn Aisha Fit yɛrɛ wolola o gɛlɛya in de kɔnɔna la ka sababuya kɛ n yɛrɛ ka carrière compétition kɔnɔ kɔfɛ tɛmɛnen kɔfɛ n y'a ye k'a fɔ musow a ka kan an fɛnɛ ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ yɔrɔ min an musow dama an bɛ se k'an ka sport kɛ cogoya min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na n y'a ye k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔna la n'o ye Mali ye o sɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o t'an bolo donc hakilina in wulila o yɔrɔ in de la donc an bɛ ka baara kɛ o kɔnɔna la ka taga ten hali bi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye cogo di e ka farikolo ɲɛnajɛ a kɛyɔrɔ a bɛ musow farikolo ani hakili o kɛnɛya ani ka tila k'u yɛrɛ galabu ayiwa i b'a dɔn yɔrɔ in yɛrɛ musow yɛrɛ dɔrɔn tɛ nafa tɛ se musow dɔrɔn ma a bɛ se denbaya bɛɛ ma ka sababuya kɛ hali cɛw bɛ s'an ma minnu n'u b'a fɛ u musow ka kɛnɛya ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni minnu ye degun sɔrɔ kɛnɛyako ta fanfɛla la docteurw bɛ sɛbɛnniw kɛ minnu ye k'u ka activité sportive dɔ kɛ donc an b'a ye Aisha Fit nana ka na o jɔyɔrɔla in fa min ye k'a fɔ u bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka kɛnɛya la s'u ma ani basigi ani hakilisigi kɛnɛya ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a kalama k'a fɔ i ye sebaya sɔrɔ karate la siɲɛ caman kɔnɔna la
an dun b'a dɔn k'a fɔ sini ale kɔni ye musow ka den kɛrɛnkɛrɛnlen de n'o ye musow ka selidon ye e ni sebaya mun sɔrɔ ani i yɛrɛ ye faamuyali mun sɔrɔ musow ka gɛlɛya ko la a bɛna se ka kalan ani faamuyali jumɛn lase u ma non a bɛ se ka kalan min lase musow ma o de ye hali ni min ye denmisɛnnin ye bi ni o y'i sigi ka ne ka parcours in lajɛ a bɛ se ka i sinsin o kan k'a fɔ ja fɛn foyi tɛ lankolon ye n'i ye sira min ta sɛbɛ sira la donc musoya t'o la cɛya t'o la i bɛ nɔbɔ o la kosɛbɛ donc hakilina minnu bɛ yen k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ la an tun b'a ye muso minnu bɛ senfili bolofili kɛ ko u tɛ nin kɛ u tɛ nin sɔrɔ u tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ye k'a fɔ masaw yɛrɛ caman tun bɛ denmusomaninw gɛn ka bɔ karatew ni discipline arts martiaux tɔw bɛɛ lajɛlen na donc anw ka nin parcours in kɔnɔna la a ye faamuya caman di société ma k'a fɔ ja muso bɛ se ka karate kɛ ka tila ka ɲɛ sɔrɔ a la a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nafa lase jamana fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n y'o de sɔrɔ a la ɲininkali laban yɛrɛ an k'i bila ka taga an b'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ nin baara min la laɲiniw bɛ sɔrɔ i la ani e yɛrɛ bɛ weleweleda jumɛn kɛ ka ɲɛsin musow ma kɛrɛnkɛrɛnnen la farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ lawaleyali la adamaden ka kɛnɛya ma surtout musolakaw bon weleweleda min bɛ n bolo kelen de don n b'a fɔ kuma bɛɛ muso bɛɛ ka kan ka activité sportive dɔ don a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bi an selen don wagati min ma fɔlɔ i yɛrɛ ka kɛnɛya fanfɛla a bɛ nafa min lase i ma ani hakilisigi ta fanfɛla ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bɛ domaine min kɔnɔna la n'o ye sport de combat ye donc an yɛrɛ b'a dɔn ɲɛnamaya in tagacogo bi ala de bɛ an dɛmɛ n'o tɛ fitinɛ wagati an b'o de la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an t'a laɲini nka a k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se ka compter i yɛrɛ kan yanni mɔgɔ wɛrɛ ka na ka na dɛmɛ don i ma o de ne ka weleweleda kan ye ka ɲɛsin muso bɛɛ lajɛlen ma Aissata Keita an ka foli b'i ye ni farikolo ɲɛnajɛ kɛbaga don ka bɔ Bamakɔ nka nin wagatinin na a nalen don New York Amérique yan an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka babu ye duniya ale ka bonyamasegin ani tasibila musow tɔgɔ la hukumu kɔnɔna la ni ale bɛna ɲɛnamaya sini sibiri ni a bɛ fɔ a ma ko 8 mars Mariam Kuyate ale fana wulila ka se musow ma minnu cɛsirilen don su ani tile u ka denbaya tɔgɔ la yaasa u bɛ se k'u ka misara sɔrɔ cogo min na a barola ni minnu ye Mariam an b'i lamɛn ayiwa bi 8 mars okumu kɔnɔ an bɛna ɲɛsin musolaka minnu ma o de ye muso minnu yɛrɛ bɛ jagomisɛnninw kɛ i n'a fɔ nafɛn feerelaw fo ka taa se yiriden feerelaw ma ani muso minnu yɛrɛ bɛ sow kɔnɔ n'u bolo tɛ cɛw la fo ka taa se an ka du dɛmɛdenw ma bawo tuma bɛɛ a bɛ fɔ 8 mars ni musolaka ninnu caman kɔni bɛ a fini don nka u t'a dɔn 8 mars yɛrɛ sigikun ye mun ye a 8 mars yɛrɛ dɔn fɛnɛ ni i b'a sɔrɔ u caman b'u ka baaraw la ka sɔrɔ 8 mars yɛrɛ dabɔla fɛn min kama an musolakaw tɔgɔ la o de ye ka an ka hakɛw yɛrɛ lafasa ka an ka ɲinifɛnw kɛ an bolo sɔrɔ fɛnw ye yala an ka laɲiniw yɛrɛ bɛ ka sabati kabini 8 mars ko in yɛrɛ bɛ senna wa an ka muso dama dɔ lamɛn 8 mars u kɔni ko ko musow ka hakɛ an ka hakɛ defan a ma defan kosɛbɛ ne yɛrɛ ka hakilina na a ma defan kosɛbɛ dɛ an ka fayew kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ hali k'a da sugu kɔnɔnaw ka gɛlɛn sugu kan ka kɛ an lafiya yɔrɔ mɛ bi sugu ka gɛlɛn bon n'a fɔra ko an fɔ k'an ka hakɛ bɛ ka defan bi an ye nkalon tigɛ binkanni ka wale ka ca bi dɛ a b'an ka fayew kɔnɔ a b'an ka kabilaw la a b'an ka sigida la a b'an ka jamana kɔnɔ bi maso kɔrɔ ka muso lanisɔndiya o dɔrɔn de don a ne bolo de don ne ka patron kɔni b'a fini san ka tɛmɛ mais 8 mars don yɛrɛ ne yɛrɛ baara kɛ fɔ sɔgɔma fɔ sufɛ mais ne ka 8 mars dala dumuni ma nɔgɔ a ma nɔgɔ Mali kɔnɔ dɛ k'a daminɛ kaba ni balo yɛrɛ la a ma nɔgɔ i y'a faamu a ma nɔgɔ malo yɛrɛ ɲuman yɛrɛ n'i ma 120 bɔ i ma 110 bɔ i t'o sɔrɔ bon saɲɔ yɛrɛ an tun bɛ saɲɔ san 80 an b'a san 70 wa saɲɔ yɛrɛ taara fo 100 dɔw b'a feere 100 dɔw b'a feere 90 saɲɔ b'u la donc balo gɛlɛya kɔni an tɛ se k'o fɔ o ma nɔgɔ o musow de bɛ tobili kɛ musow de bɛ fɛn bɛɛ kɛ cɛw da ye n'u ye nasɔngɔba kelen in bɔ ka ban dɔrɔn a banna olu bɛ fankelen bɔ an yɛrɛ bɛ fankelen bɔ sisan musow ta kelen b'o de sisan baara bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na an ka foyi ma nɔgɔ an bolo foyi ma nɔgɔ musow bolo baara yɛrɛ doni yɛrɛ girimama wɛrɛ musow ta ye bi
dɛmɛ wale ka ca a dɔw la an bɛ se ka hali baarakɛbolo dɔw sɔrɔ i n'a fɔ ɲɛ dilan ko caman musow bɛ se ka dɛmɛ ni sira minnu ye u k'olu di an ma a n'o tɛ surtout an yɛrɛ bɛ Solomani la yɔrɔ min na an ɲɛ tɛ yɔrɔ foyi la Solomani la an musow bɛ se ka hala an bolo dulon yɔrɔ min na ne ɲɛ t'o hali o yɔrɔ la yan nɔ ne yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ ye furufuru feere la di i y'a faamuya a ka di ɲɛ yɛrɛ a ka di ɲɛ kɔni ka furufuru feere ka taa ɲɛ mais n'a ma taa ɲɛ fana ni ye sababu ɲuman fana sɔrɔ min t'ale furufuru feere n b'o kɛ wa ne fana ni ɲɔgɔnna caman fana o kama sa musolakaw an ka dɔn ka fɔ 8 mars don ka 8 mars fini yɛrɛ don ka ɲɛnajɛw kɛ ka balani show fɔ ka buguri wuri an kɔ o tɛ baasi ye nka an ka dɔn ka fɔ ko 8 mars ye don ye an ka damakasi don don yaasa k'an ka laɲiniw yɛrɛ sabati o kama an bɛ wele bila musojɛkuluw ma minnu yɛrɛ sigilen don musow ka hakɛw yɛrɛ lafasali kama Mali jamana kɔnɔ yan nɔ u ka jigi ka na dugumamusow ka lahalayaw ɲini k'a dɔn k'u ka degunw ɲini k'a dɔn k'u ka tɔɔrɔw ɲini k'a dɔn yaasa ka dɛmɛ don u ma halisa Mariam Kuyate sɛgɛsi kala selikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la bi musow ka kɛnɛ denbayalen ale bɛ an lase Bobo Julaso ni an ka lasigiden Jai Sanu an b'a f'i ye fɔlɔ aw sanbe n'a ma ye ko sini bɛna ka kɔseli musow ka palan na mun de bɛ yen Jai Modibo inubula ni cɛ kosɛbɛ n ka fori b'i ye n ka fori bɛ a lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ Mali kura sanfɛ o nako ɲuman an ka muso kɛnɛ kan Modibo sani an ka kuma daminɛ n b'a f'i ɲɛna ko an lɔn don yɔrɔ min na nin ye musow ka yɔrɔ le ye o b'a fɔ min ma place de la femme nin yɔrɔ in baara kuncɛni n'a nisɔndiya o bɛɛ tagara bɛn 8 mars lon dɔ lo ma o ye taamasiyɛn belebele an musow fɛ k'a f'i ɲɛna ko an ye tasuma min na muso nin bolola ten o b'a yira ko musow ye danbetigiw de o muso danbetigiw dɛ an bɛ kuma ka taga olu le kan bi an ko ma muso kun kɔrɔtanu muso ladinu muso cɛsirinu minnu banna maloya ma muso minnu banna salibagatɔya ma minnu k'o ti baara woloma hali n'a y'a sɔrɔ cɛ baara lo walisa o k'o dara dumuni sɔrɔ a k'a lɔn ko gale baara dɔw tun labila n'o cɛlakaw dɔrɔn de suratiyara an tun bɛ cɛw le n'a ko mécanicien an tun bɛ cɛw le mobili boli la cɛw le y'o fana ta baara caman tun dinu no cɛw ma nka bibi in na muso wulilen don ka wuli ka jɔ kɛ k'o sen nɔ bila yɔrɔ bɛɛ ra o y'o sen don cɛw sen samaraw ra k'o kurusiw don o cɛw ra walisa k'a yira cɛw ra ko olu n'o ka kankan ɲɔgɔnya bɛɛ kelen diɲɛ fantan naani bɛɛ kɔnɔna na bi ka kɔn 8 mars lon ɲɛ an tagamana ka se olu muso n'u yɔrɔ k'o ka baaradaw yira aw ra an b'o ɲɛdaw yira aw ra kelen kelen a ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ chauffeur ni walan kolo ni fasa an ka taa bi musow murutini lo o tɛ fɛ ka foyi lo to cɛw bolo tuguni an nana don bisi bolila min kun tɛ muso lo a tɔgɔ lo ko Henriette Kabore an b'o misaliya sɔrɔ kɔnɔ na permis se tun mun fɛ y'a doublé ka permis D sɔrɔ san 4 le ye ten ni bisiboli la Bobo Julaso kɔnɔ ne donna projet dɔ sababuya le la ale le y'an dɛmɛ an ye permis kɛ n ka permis doublé ni kɔnɔ a kumana Sotrako fɛ Sotrako n nana formation kɛ Sotrako ra ka stage kɛ ni stage kɛ ka ban o ye contrat di ma 2021 na ni timinadiya tun tɛ bi Henriette bi yɔrɔ min a tun tɛna se yen a ye gɛlɛya baden dɔ sɔrɔ a ka sira kan a daminɛma i mana taa fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye k'i bi permis kɛra i bɛ fɛ ka car boli bus boli o bɛɛ b'a fɛ ma muso baara tɛ sɔgɔma joona ko lo baara voilà ale fana yɔrɔ nin na gɛlɛya dɔɔni tun bɛ yen ne bɛ wuli 3h du matin ne kan ka kɛ gare la 4h du matin voilà tuma dɔ ni n yɛlɛla tile fɛ de n bɛ baara kɛ tuma dɔ 23h b'a sɔrɔ n ma don so ba dɔw yɛrɛ delila ka fɔ n ma k'i bɛ volant nin tourner cogo min na nin ko tiɲɛ na nin a bɛ mɔgɔ siran a bɛ cɛ siran a ka gɛrɛ la Henriette y'a ka baara ta ni sɛbɛ ye a bɛ mɔgɔ bonya a kanuya bɛ bɛɛ ra wa mɔgɔw lara ra fɔlɔ a ka bisiboli ka fisa n'an donna hakili sigi don a bɛna heure la an bɛ taa so heure la a ɲama lɔn don Henriette ɲɔgɔn muso kun ka ca a y'an filɛ an baarakɛ ɲɛma
fɔlɔ bon baara tun kalifalen don cɛw le ma nka bi an musow le bɛ kow ɲɛfɛ an bɛ Fatim Sabo ale ni Aisha Diallo ka baarakɛyɔrɔ min na o b'o ka timinadiya fɔ an ye nin baara nin na. Ni ba kɛ seconde tour la bon m'a sɔrɔ donc découragé an sigira so bon n y'a ye bon peinture kɔni a tun diyara n ye a mɛnna voilà n y'a daminɛ dɔɔni n tun calligraphie lo kɛ voilà. I ka formation suivi école de la wa? Non, ma formation suivi école la donc n y'a kɛ manoria dɔrɔn chantier ra voilà ka yaala. N y'a san joli bara? Bon actuellement an bɛ se ka fɔ san 3 kɛ. I bɛ dumuni kɛ a la wa? Voilà donc a kɔni ko caman ɲɛ n ye dɛ. Bon n tun baara kɛ ni n ka patron ye bon actuellement n baara kɛ n yɛrɛ ma sisan. Muso ka cɛ kurusi don farafinna i tulo bɛ don kuma caman na nka ŋunuŋunukanw siman ninnu sunguru ninnu bari ka taa ɲɛ u ka baarada la. A dɔw fana ayi juste comme ça o bɛ na parce que an ye muso u b'a fɔ ayi ninnu c'est pas la peine on bɛna inviter dɔrɔn an bɛ taa sigi ka meli kɛ et puis ale don tɛ mɔgɔw b'an darabɔ ye voilà mɔgɔw bɛ jɔ an na yɛrɛ souvent dɔw b'an ye u b'a fɔ ayi muso lo o tɛ se ka nin kɛ yɛrɛ voilà o donna ra dɔrɔn parce que ka to ka e yɛrɛ yira et puis ka kɛ cɛ o cɛ ma quoi k'olu ka d'o ye dɔrɔn. Yɔrɔtigi filɛ nin ye Abdul Malik Rashid ale jigi fara. Muso min o kɔnɔ a jija ale lo a ka baara yɛrɛ bon n'i y'a ye yɛrɛ n'i taara yira dɔra ko muso la kɛ o t'i lara. An solila an tagamana an teliyara an bolila an bɛ taa ɲɛda wɛrɛ yira aw la tuguni. Barada woloma tile banna yɔrɔ kɔrɔsi min tun ye cɛw ta ye muso ye tari kɛ o fana na bi an y'am ni barada belebele min na an kɔ ten Fatumata Traoré le b'o kɔrɔsi. Dɔw bɛ na i b'a fɔ o lɔ cogo man ɲi o tɛ kuma i fɛ dɔw fana bɛ na i b'o lɔ ka dɛsɛ o t'i yɛlɛma k'i filɛ yɛrɛ dɔw bɛ na don o t'i fo parce que e muso vigile ye. Phoenix Sécurité ra yɔrɔ min Fati bɛ baara kɛ n'i ye baarakɛla 100 ta e bɛ taa sɔrɔ 30 ye muso ye o ɲɛmaa o ye Abdramane Kone ye. Ala an ka baara kɔrɔsili fɛnw de don mɔgɔ de bɛ magasin kalifa ma mɔgɔ dɔ b'o ka so kalifa ma mɔgɔ dɔ b'o ka butigiw kalifa ma mɔgɔ dɔ bɛ banques kalifa ma usines bɛ musoden bila yen nɔ ka fɔ a tigi bɛ don yuruguyurugu ko dɔ la a tigi ja ti sɔn o la an dɔgɔmusow an denmusow caman de bɛ yen o ye kɔnɔ ta ka den wolo gɛlɛya dɔɔni b'o kan n'olu tugu ka dossier nana ne fɛ an b'o bila priorité la mais firiyamuso yɛrɛ b'a cɛ ma. Miiriya kelen i n'a fɔ kunkolo kelen kɔnɔ o ka se dɔrɔn o yɛrɛ kɔrɔ o tɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔna nin kɔ. Fanbabadon wala yɛrɛ yira TikTok ka dɔn kɛ wala a ma dan o la donc ni muso ye n'i bɛ se ka baara kɛ ka lɔ n'i yɛrɛ ye wala ka i ka parifɛnw san wala k'i ka bon lalaga i ka cɛ dusu ka di i yɛrɛ fana dusu ka di ale ka fisa quoi. O sera muso 4 ma bi minnu bɛ bisi boli Sotrako ra. Ayiwa Modibo dunuya bonyana kunko cayara bolojan tile bɛ kɛ ka nɔgɔya mɔgɔ si tɛ se ka sigi mɔgɔ ɲɔgɔn suma kɔrɔ tugun fo n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye sumatigi dɔ ye an ka hakilinata ra muso kɛ n'o k'o faamuya ka na bobo jula so o danni tɛ baara kɛ dɔrɔn ma o bɛ kɛ k'o ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ sira tagama ayiwa sinelon belebele min sugandi n'o ka di anw ma an tɛ se ka bɔ ɲɛyɔrɔ la n'an ma kunkɔrɔta foli lase diɲɛ musow bɛɛ ma muso minnu bɛ doni buliman ta o kunna ka tagama k'a feere an ka foli b'o ye minnu sigilen sugutiyɔrɔ an ka foli b'o ye muso minnu bɛ biro baara kɛ minnu bɛ jamana kɔ kan minnu yɛrɛ bɛ kongo kɔnɔna na minnu bɛ baara kɛ lakanda sira kan walasa an ka se ka la ka sunɔgɔ ɲasuma na an ka foli bɛ o bɛɛ ye ni an yɛrɛ jɔ ko ɲuman ye ɲɛyɔrɔ la muso technicien sababuya lo an ka foli bɛ Blanche Sanu ye kosɛbɛ ale ni VOA Bambara micro minɛlaw bɛɛ Modibo an b'a fɔ ɲɛna ko o ni 8 mars dimanche. Ni tun ye Njayi Sanu ye kabi Bobo Julaso VOA Bambara ka laselikɛla mun ni ale bɛ kuma musow ka kɛnɛ kan ni a bɛ sigi juma o juma an ka foli bi ye an b'a fɔ musow bɛɛ ma aw sanbɛ sanbɛ walasa an b'a fɔ ɲɛna aw kana taa yɔrɔ la an bɛna segin ka na sɔɔni aw ma. Tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. An balimaw an ni yan tuma kabini dɔgɔkun tɛmɛnen Mali silamɛw ye Ramadan kalo daminɛ kalo min ye sun ala delili ani ɲɔgɔn dɛmɛli ye
nga adam ne be ben soroko gɛlɛya waati la maliden caman bolo dumunifɛn sɔngɔ cayara sigida sugu la i n'a fɔ malo ɲɔ tulu nɔnɔ ani sukaro aw ka sigida ko be cogo di yala fɛn sɔngɔ ka di wa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye mars kalo o tile 7 ye jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa balimaw ni jɛmukan ni a kana fɔ kɔ dɛ jɛmukan an be tɛmɛ n'a ye hali bi faransi jamana ye sardasu dagayɔrɔ caaman lasegi Senegal ma u ka lasigiden ale ka kuma la an b'a kalama k'a fɔ Senegal jamana ɲɛmɔgɔ Basiru Diomaye Faye ale ye laseli kɛ novembre kalo tɛmɛnen ko dan bɛna sigi finitigiw ka finitigi yeleko olu ka tolikonya la jamana kɔnɔna la hali bi an be tɛmɛ ni kibaruya ye an bɛ segi ka na nin wagatinin na Ameriki jamana kɔnɔna la Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ale y'u ka salen kura ye a lawaleli ka ɲɛsin Canada ani Mexique jamana ma a y'a ɲɔnkiri fɔlɔ fo avril kalo tile 2 George Atino i be mun de kalama nin koɲa la Same thing for Mexico. One for Canada, one for Mexico. Yes, sir. Yani salen sɔngɔ yɛlɛli tun ka sonsori Donald Trump fɛ ka ɲɛsin Canada ani Mexique kan États-Unis bourse la ni o ye lɔgɔfiyɛba ye yɔrɔ min na maaw bɛ nin yɔrɔw san cakɛdabaw la yen baaradaw olu nin yɔrɔ sɔngɔ tun jiginnen bɛ kosɛbɛ nka Donald Trump y'i kanbɔ k'a fɔ ko m'a to ale ka yɛlɛma don a ka latigɛ la. No delays at all. No, nothing to do with the market. Ayi ne yɛrɛ ka latigɛ tali ni o lɔgɔfiyɛba ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira la ne tɛ olu lajɛ yɛrɛ sabula tagalen ɲɛfɛ ni latigɛ ninnu bɛna nafoloba de di États-Unis ma nin ye yɛlɛma dɔ de ye waati kunkurunin kɔnɔna la sabula ne tun t'a fɛ a kɔlɔlɔ ka se an ka bolimafɛn dilannaw ma. It would have hurt the American car companies if I did that. Mexique jamana ɲɛma Claudia Sheinbaum ale mun ni Donald Trump ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale ye salon sɔngɔ yɛlɛli sonsorli fo ani ka Donald Trump tanu o kosɔn. El 2 de abril va a estar todo el mundo en la misma circunstancia. Ni bɛnkan bɛ to senna fo avril kalo tile 2 sabula Donald Trump ye a ɲɛfɔ ko o waati de la a bɛna salenw sɔngɔ damakɛnya ka ɲɛsin diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ni maa minnu ye salen bin États-Unis kan k'a bɛ salen bin olu fana kan o b'a jira k'a fɔ ko salen kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ tɛna ta ka bin Mexique kan. México, Estados Unidos, Canada. Salen sɔngɔ ɲɔngirili kɔfɛ Canada ale fana tun kan ka salen wɛrɛ minnu bin États-Unis ka jagofɛnw kan olu y'a lase k'olu fana bɛ o bila avril kalo tile 2 nata waati la nka o bɛɛ n'a ta Canada minisiri ɲɛma Justin Trudeau ale ye kanbɔ k'a fɔ k'olu ni États-Unis kɔni disi gunnen bɛna to ɲɔgɔn na jago sira fɛ. We will not let Canadians down today. N bɛ se ka perepere latigɛ aw ye k'a fɔ ko an ni États-Unis bɛna to ni jagoko kɛlɛ in na don nataw la wa an bɛ Canada jamanadenw lajija u ka Canada jagofɛnw de san fɔlɔ wa an bɛna fɛɛrɛ tigɛ fana walasa nin latigɛ ninnu a kɔlɔlɔ kana bonya kosɛbɛ an ka jamanadenw ma. Diɲɛ jamana olu ɲɛ coronen bɛ Canada, Mexique ani États-Unis olu ka nin jagoko mankan in na nka o bɛɛ n'a ta diɲɛ jagoko tɔnba OMC o ɲɛma Ngozi Okonjo-Iweala ale seginna ka bɔ Washington ni hakilisigi kumaw ye ka ɲɛsin jamana tɔw ma. Tiɲɛ don k'a fɔ ko an bɛ waati gɛlɛn kɔnɔna la nka an man kan ka ɲina k'a fɔ ko diɲɛ jagoko n'i y'a ta 100 sara la 80 o bɛ kɛ diɲɛ jamana tɔw de ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ saba ninnu olu sen t'a la wa o jagow bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni sariyaw de minnu bilalen don sen kan nin. Taratadon dantigɛli sen fɛ États-Unis wasabulon bolofara filaw ɲɛma Donald Trump ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko États-Unis bɛna salen mun bin jamana wɛrɛw ka jagofɛnw don tan ka a ka jamana kɔnɔna la ko bɛna sɔrɔ ko sankɔrɔta nka Trump ye a lakodɔn fana k'a fɔ ko salenw sɔngɔ yɛlɛli ko a bɛna ni gɛlɛya dɔw ye nka o bɛna ta k'u jɛra ni o ye. République démocratique du Congo jamana la kɛrɛnkɛrɛnlen la Kivu kaɲɛkaɲafan la a bɛ denmisɛnnin mɔgɔ 300 ani 75 bɔ minnu tɛ kalan sɔrɔ ka da kɛlɛ kɔsɔ kabini u ka marifatigi murutilen ni a bɛ wele ko M23 olu ye sebaya sɔrɔ u ka dugu kan mun bɛ wele ko Goma ani Kivu yɔrɔ kan walasa ni nana ni kalanso 775 ani 75 o de datugulen ye ani ka farati bin denmisɛnninw kan minnu jateminɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko olu laban u bɛ sɔn ka na kɛ marifatigi jɛkulu olu ka kɛlɛkɛdenw ye. Ni wagati na ali bi an bɛ tɛmɛ ni jɛmukan ye
an sera sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ma duniya senlantolantan jɛkuluba ni a bɛ wele ko fifa ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛna nafolo miliyari 1 di u ka tolantakulu 32 ma duniya janjoba la ni o bɛ wele ko coupe du monde o hukumu kɔnɔna la ni ale bolo dalen don juin kalo tile 3 ka taa bila fo juillet kalo tile 14 la Siaka Traoré i bɛ mun kalama nin koɲa la. Senatolontan ko kun kan an bɛ kuma coupe du monde des clubs kan fɔlɔ n'o ye diɲɛ kuru kara senatolontan clubs ka ɲɔgɔndan belebele ye ɲinan san 2015 ta bɛ tan États-Unis jamana kan ka daminɛ juin kalo nata tile 14 ka kuncɛ juillet kalo nata tile 13 club 32 ka bɔ diɲɛ gun bɛɛ kan olu de bɛ na u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan belebele in kɛnɛ kan FIFA diɲɛ kuru kara senatolontan ɲɛmayaso y'a yira ko ale bɛna dolari wari miliyari 1 tila club 32 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ farafina club 4 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛba in kan n'o ye Al Ahly ka bɔ Égypte, Mamelodi Sundowns ka bɔ Afrique du Sud, Espérance Sportive de Tunis ka bɔ Tunisie ani Wydad Casablanca ka bɔ Maroc. Halisa senatolontan ko kun kan anw yɛrɛw fɛ yan Mali la. Mali championnat Ligue 1 ŋanaya ɲɔgɔndanw ko don minnu bɛ ɲina saison 2024 2025 ko fɔ ɲɔgɔndanw tagali kun cɛra a bɛɛ lajɛlen tile 13 ɲɔgɔndanw ko seginw de bɛna daminɛ tile 14 yɛrɛ bolodalen don k'a daminɛ sini sibiri marisi kalo tile 8 ka kuncɛ sinikɛnɛ kari la marisi kalo tile 9 san 2025 in na min ye tagali ɲɔgɔndanw ye minnu bɛ Ligue 1 in ko fɔ kunnafonidi dɔ kɛnɛ bɛna sigi a ko kun kan bi jumadonya in wula fɛ Mali senatolontan fédération jabala la Bamakɔ a kunnafonidi kɛnɛ kun ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ tali kɛ gɛlɛyaw ani nisɔndiya ko fo ka taa se hakilinaw ma minnu sɔrɔla ɲɔgɔndan ninnu kɔnɔna na bakuruba la n'an ko bilan de la phase aller kunnafoni bɛna di général Birema Jabate fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma n'an ko commission ad hoc min sigira fédération ɲɛmayaso yɛrɛ fɛ ka sanga ni ligue professionnelle in ye min daminɛna Mali la ɲina n'o ye senatolantana ka balo a ka baara la a ka lakana sɔrɔ i n'a fɔ UNPS ani AMO a n'a ɲɔgɔnna caman Mali y'o de daminɛ ɲina saison na min bɛna to senna fo ka taa fo min ka da kan ligue professionnelle ye FIFA diɲɛ kuru kara senatolontan ɲɛmayaso ka laɲini ye min wajibiyalen don jamanaw bɛɛ fédération ma min ye Mali ligue professionnelle phase aller ɲɔgɔndanw ye tile 13 kun cɛlen club 14 cɛma jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Joliba Athletic Club bolo kuru 31 jɔyɔrɔ filanan bɛ Stade Malien de Bamako bolo kuru 25 jɔyɔrɔ sabanatigi USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité kuru 24 dugumana na club bɛɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 14 laban Étoile du Mandé ale yɛrɛ yɛlɛla Ligue 1 na ɲina kuru 9 Bota 12 jɔyɔrɔ 13 na an bɛ ASCO Association Sportive de Korofina sɔrɔ ye kuru 9 Bota 7 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don Siaka Traoré an ka foli bi an balimaw wa yɛrɛ y'a faamuya ni de bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an b'a fɔ ɲɛna an bɛ sɔrɔ an ka site kan ni o www.voabambara.com aw kana ɲina fɛnɛ an bɛ sɔrɔ an ka page Facebook kan ani YouTube fɛnɛ kan ani an ka page Instagram ni o ye VOA Bambara hali bi an tɛ se ka kɛnɛ wuli n'an ma foli lase duniya musow ma Happy International Women Day aw ni ce lamɛnni la ani filɛli la aw k'an bɛn don wɛrɛ tuguni. Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali. Du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale kusika ni VOA Africa kuna funi tukala.